ngalon di se ka tieme tinya wele la fala ka chideme tinya wele la ngalon di se ka tinya wele la fala ka chideme tinya wele la ngalon di se ka tinya wele la fala ka chideme tinya wele la namara shikolo mawe tinya wele la fala ka chideme tinya wele la sara ka jugu bomori tinya wele la أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أم بعدين شريف لا تيفي لا جبهه مالكونا مالكوكا فوليني ولي ماندو ويه أوديته أو من سؤالين شريف لا تيفي لا وقتي بلا جلنا بواجولي كنا أم ببماكو شريف لا تيفي جبهه يا لانيني أنا سكان سينجو أشورا كنكا واجولي كنا منوسيلا بماكو كونلا laɲinin kɔfɛ an sen sera ka se kɛnɛ minnu na an bɛna olu de yiraw la baara in yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛra juin kalo san 2026 kɔnɔna la Bamako kɔnɔna la baara kunfɔlɔw olu kɛra Bagaraji an karamɔgɔ Ala ma hinɛ n'a ni alisilamɛsu bɛɛ lajɛlen na n'o ye Bagaraji Musa ale denkɛ n'o ye Mohamed Lamine Cham Tarawele ale bɛ kɛnɛ min sigi ni y'an y'o kɛnɛ kan fɛn min sɔrɔla a ka bilasiralikanw na an ka jɛ an k'olu seereya ɲɔgɔn fɛ. An ka diinɛ kɔnɔ ni o de alisilamɛya ye n'o de Ashura ye manu n'a fɔra i ye Ashura e b'o faamu cogo min an filɛ kalo min na n'o de Muharram kalo ye o tile 10 n'o de Ashura ye o suba min ni anw silamɛw bi fara ɲɔgɔn kan ni o suba in ɲɛnamayali ye ka da su in yɛrɛ bonyaw kan ka da hɔrɔmaba minnu bɛ yen ni setigi Allah subhanahu wa ta'ala y'o kɛ ka bɛn Ashura don ma ni ko o bonyaw ni olu da ɲɛnamaya ni ka ɲɔgɔn baro ni olu ye an ka diinɛ sanuma ni sira kan n'o de alisilamɛya ye o deliba masa b'o lakali an ye ka kuranɛ ba kɔnɔ a ko i k'a dɔn ale Allah subhanahu wa ta'ala kalo jati da ale Ala yɔrɔ san kɔnɔ o de ye kalo 12 ye o kalo 12 in na deliba masa ye kalo 4 sugandi o kalo 4 ka y'o bonye k'o kɛ hɔrɔma kalo ye o kalo 4 a y'o bonye ni k'o kɛ jurumu yafa kalo ye o kalo 4 a y'o bonye ni ale yɛrɛ Ala ka bonyana ye a ye mun fɔ ka da o kan fala tazlamu fihinna anfusakum a ko o kalo 4 in kɔnɔ aw kana sɔn fiyewu ni ka kɛ yɛrɛkun tɔɲɔba ye o yɛrɛkun tɔɲɔ ye mun ye o de ye ka fɛn kɛ ale Ala ye fɛn min kɛ haramu ye i kan ka don ale Ala kotaw la ni dungow ye ni yɛrɛ sagokɛw ye ni yɛrɛkun tɔɲɔni ye ni ale Ala kotali ye ni yɛrɛkun yɔrɔma jɛyali ye ka bɔ haramu na o kaloba 4 in kɔnɔ o kaloba ninnu na belebeleba dɔ an filɛ o de la n'o ye Ashura ye nin kalo in ni ye anw ka diinɛ n'o de alisilamɛya ye a kalo fɔlɔfɔlɔ an filɛ o de la bi ka da kan silamɛya san o yɛlɛmana an bɔra salongo la an bɛ Ala tanu ni ka Ala barikada an donna san kura la o san kura in kalo fɔlɔfɔlɔ min bɛ o kɔnɔ o ye Muharram kalo ye o Muharram kalo min n'an b'o dɔn bamanankan na n'o de ye Jɔminɛ kalo ye su belebeleba don belebeleba b'o kɔnɔ Ala ye don min bonya ni ka bɛn o tile 10 ma n'o de bɛ wele ko Ashura o Ashura in na setigi Ala ye kabakobaw caman kɛ ɲɛnɛmaya kɔnɔna na ni minnu lakalila an ka diinɛ histoire la o kabakoba ninnu belebele dɔ ye jumɛn ye
deliba masa suna nin donba in n'o de Ashura ye ni ka bonya kiraba ye sallallahu alaihi wasallam n'o de nabilahi Musa ye alayhi salam ni ka ale bonya ka sebaya ni bonyaw d'a ma ka se furabuna la ka bɛn don min ma o don de ye Ashura bɛ nabilahi Musa ala sɔnna ka ale bonya ni ka sebaya d'a ma ka bɛn Ashura don ma furabuna kan ale ka sebayaw sɔrɔ ni furabuna kan o kɛra ka bɛn don min ma o de ye Ashura bɛ nin donba in kabakobaw caman b'a kɔnɔ an karamɔgɔw datura minnu na su in na ni olu lakali anw ye anw bɛ nin kɛnɛ in sigi ni a don ɲɛnɛmayali ye hɔrɔnmaw ni bonya minnu bɛ nin don in na ka ɲɔgɔn baro n'a ye yaasa an yɛrɛw fana n'o hɔrɔnma n'o bonyaw sɔrɔ an ka kira belebele Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a ko Ashura don ni silamɛ min sɔnna ni limaniya ni ala ɲɛsiranya dafalen ni ka a don ni ka se i yɛrɛ la n'o ye k'i yɛrɛkun minɛ ka sun Ala subhanahu wa taala jati kama ni limaniya ni ala ɲɛsiranya dafalen ko deliba masa bɛ o tigilamɔgɔ bonya n'a ka o don in suni ye ka bɛn Ashura don ma ni mɛlɛkɛ 10,000 baraji kɛrɛnkɛrɛnlen ye k'a di o tigilamɔgɔ ma nin ye kira ka kuma ye a ko ala ti da o ma ala bɛ o tigilamɔgɔ bonya ni iji tagala maa 10,000 baraji kɛrɛnkɛrɛnlen ye k'a di Ashura don sunbaga tigilamɔgɔ ma ko deliba masa bɛ o tigilamɔgɔ bonya ni imurakɛla maa 10,000 baraji kɛrɛnkɛrɛnlen ye k'a di Ashura don o tigilamɔgɔ ma maa min sɔnna ka Ashura don sun ni limaniya ni ala ɲɛsiranya dafalen kabakobaw caman bɛ su in na wagatiw koron kosɔn anw bɛ nin suba in an b'a kɛrɛnkɛrɛn ni mun ye ni duwawu caman kɛli ye kɛrɛnkɛrɛnnenya ma ka ɲɛsin an faso ma n'o de ye Mali ye nin suba in na k'an dama kasi setigi ala la an ka nin jamana ye k'a jira ala la ni deliba masa kɛli ye k'a ka hinɛ ɲɛ jɔ anw na ni an faso ye n'o ye Mali ye ni nin jamana ye n'a bolo sumali ye n'a basigili ye ni ala ka hinɛw jiginni ye ni anw yɛrɛw jamana kɔnɔ denw ni anw dusukun sabatili ye ka taa ɲɔgɔn ma ni bɛn ni kelenya ani bolo di ɲɔgɔn ma ye ni anw yɛrɛw kɛli ye ka ɲɔgɔn minɛ ala ka juruba kelen na i n'a fɔ kuranɛ b'a fɔ an ye ala ka kumakanw na wa hatasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu a ko cogo di deliba masa ka kumakanw na ko an ka ɲɔgɔn minɛ ale ala ka juruba kelen na an kana sɔn ka fara hakili la nin juruba min filɛ ni deliba masa y'o fɔ ni silamɛw ni an sɔnna ka ɲɔgɔn minɛ ni ala ka hinɛ ye ni ka ɲɔgɔn minɛ ni ala ka labɛn ye anw mago bɛ fɛn min na an ka jamana kɔnɔ ani an ka duw kɔnɔ ani an ka société kɔnɔ lafiya la an b'o sɔrɔ o bɛ kɛ ni jumɛn ye o de ye fanga bɛn ka dusukun kɛ kelen ye ka ŋaniyaw kɛ kelen ye ka ɲumanw ɲɛsin ɲɔgɔn ma ka jugumanw bɔsi ɲɔgɔn na an bɛ waati min na i ko bi an faso n'i y'a lajɛ a ka gɛlɛn bi dɛ gɛlɛya bi fan bɛɛ jamana yɛrɛ kalalen bɛɛ an ka finitigiw n'o y'an ɲɛ jɔyɔrɔw ye olu minnu jɔlen bɛ an ni juguw cɛ olu bɛ cɛsiri sugu bɛɛ lajɛlen na sɔnni kungow ni ɲɔgɔn cɛ yaasa anw minnu bɛ olu kɔ yan anw bɛ se ka kisi ni lakana sɔrɔ cogoya min na an b'u sama ni dugawu ye k'a ɲini ala fɛ u bɛ cɛsiri ni wulikajɔ min na su ni tile kɔnɔ ala de ɲɛ b'u la o yɔrɔ o yɔrɔ la ala k'a n'u bɛɛ lajɛlen lafiya an faso in fɛnɛ tasuma min b'a kɔnɔ a fagaji bi ala de bolo yarabi ala ka jamana in basigi ala k'a bolo suma futinɛ min b'a kɔnɔ ni ala yɛrɛ ka alaya n'a ka se ala k'a ɲɔni nin su min filɛ n'o ye Ashura su ye nin su in hɔrɔma ni bonya ni dugawu jaabi ni kama min bɛ nin su in na ala k'a kɛ o kama jamana in ala k'a basigi ala k'a yɛrɛ mago ɲa aw balimakɛ n'aw denkɛ n'aw ka kalanden don bagadaji musaka cam kɛrɛnkɛrɛn ni nin suba in ye ka foli ani tanuni k'o se alisilami ɲuman bɛɛ ma minnu farala an kan ni ka bɔ u ka so ni kana fara an kan ni nin suba in ɲɛnɛmali ye
an b'a ɲini ala fɛ baraji minnu bɛ su in na ala k'a d'an ma jurumu yafa minnu bɛ su in na ala k'a d'an ma ni ala kira hɔrɔma ye ne kun bɛ barika ye sɔli ala rasul. bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen an y'an kunda misira kan an karamɔgɔ ustazul fadil sheikh abu jafar jabate ale ye kɛnɛ belebele siri misira misiri kɔnɔna la a ye walawalali k'an ye ashura yɛrɛ ye mun ye mun de kɛra ka bɛn nin don kɔfɔlen ma fɛn min sɔrɔla an karamɔgɔ ka bilasiralikanw na an ka jɛ an k'olu seereya ɲɔgɔn fɛ. dɔw ko mun de kɛlen anw bɛ seli don kɛ dusukasi dɔ ye ni Hussein sara ka bɛn seli don dɔ ma o dusukasi siɲɛ kelen de o se man ka ko kan bilen o tɛ seli bɔ a ka seliya la ko i n'a fɔ alakira a den dɔ bɛ ko Ibrahim alayhi salam ko o fatura ka bɛn seliba don dɔ ma ko o tɛ seliba bɔ selibaya la kuma cɛ ka ɲi nka sawaba tɛ kuranɛ y'an bali a ko wala taqfu ma laysa laka bihi ilm inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Nyame karamɔgɔ karisa da a ka wajibu kɛnɛ kan sabu bi wajibu kɛnɛ caman ta ko min o ye kasɛtiw de lamɛn ni ka sɔrɔ ka a fɔlɔ ka sɔrɔ u ma segin k'a sɛgɛsɛgɛ k'a tɛntɛn. Ala dun ko kana fɛn fɔ i tɛ min dɔn dɛ ko ɲɛ tulo hakili dusukun Ala b'a bɛɛ ɲininka min maraliw la o tuma an bɛna ko in an b'a dayɛlɛ Ibrahim alayhi salam alakira den Mariyatal Kibtiya fɛ a bangera Madina de an sɔnn'o ma a fatura min fana Madina mais a bangera don jumɛn a fatura don jumɛn bangeni an t'o kuma na ko de ko a fatura ka bɛn seli ma an ka segin silamɛya kitabu bɛɛ ma an seginna silamɛya kitabu ma sanko sunnamɔgɔw yɛrɛ fɛ yen an y'a ye k'a fɔ a t'olu ka hadisa si la ko Ibrahima a fatura ka bɛn seliba don ma bal ko a fatura ka bɛn alakira bangeni kalo mawuludu kalo o tile 10 dɔ de a fatura ka bɛn o de ma dɔw ko a bɛnna seliba ma o hadisa o man kɛnɛ nka minnu bɛ falaku dɔn minnu bɛ astronomi dɔn tile ni kalo u bɛ boli u ka orbite min kɔnɔ waati jumɛn ni waati jumɛn de la kusufu bɛ kɛ yen ani kusufu tile ɲɛ bɛ tiɲɛ a nɔrɔ bɛ tiɲɛ i n'a fɔ sufɛ fana jakuma bɛ kalo minɛ olu bɛ kɛ waati jumɛn sufɛ ta a ka ca la o bɛ kɛ ni kalo bɛ tile 14 ni tile 15 waati de la o ye sufɛ ta ye jakuma bɛ kalo minɛ nka jakuma ka tile minɛ o ti kɛ k'a sɔrɔ kalo bɛ tile 15 ninnu na dɛ o bɛ kɛ fo k'a sɔrɔ kalo bɛ a sa waati ninnu de la a laban yɔrɔ aw dun ko k'a kɛra ka bɛn seliba kalo ma ani riwaya min fana ko kira bangera kalo min na o tile 10 sabu Ibrahima fatuli a bɛnna o dɔ de ma alakira tile la tilegan dere fɛ dibi balila ka don maa dɔw ko nin ye galomajira de ye ko nin kɛra Ibrahima de kɔsɔn kira den a fatuli ye Ala tɔɔrɔ a ye kira tɔɔrɔ ko kɔsɔn Ala ye dibi don
ala kira afuye kola ako inna shamsa wal qamara ako kileni kalo la yakhsifani limauti ahadin wala lihayati ahadin fa innahuma ayatani min ayatillah akon kunun teke doka baloli bangeni walma doka fatuli layi ako alaka kabako de do ani Allah subhanahu wa ta'ala ka dani jogo de do wala ka fo Ibrahim sunamo fe Ibrahim ma bange ngaf Ibrahim ala kira denge Ibrahim ma fatu selibado ala kira sallallahu alaihi wa sallam hanna kerasa ko o fatura o dusukashi ko segmanga ko ka segmanga ko ka ni islamaya la je bara jurjuru islamaya kono samo sami senga aba bolo jata aba ko kelen fila ko saba mamirani Ibrahim ya jira ade Ismaila la kaba kante shetane mana foko akana so Ibrahim mufo shetane Ibrahim mufo Ismaila ama fa abo halibi halinyina hijida untara hijike umma Ismaila la dege para kun fillawa aw be awatiani o kuma abu ga nyina ga mo da ku moy kele ko do kera de be ala kira kle o Ibrahim tay o ka koroni ala kira yere kadna Ibrahim be o kle na ko Ismaila ka shetane ko na yo go halin nyina hijido nye shetane ko sanwere uba bo ala kira kashira Husaini bangendo Sayyidina Ali ya kashi abe faka chugo mi oyira lula ala kira sallallahu alaihi wa sallam ashura do Ibn Abbas radiyallahu anhu ako ale sura ka ala kira ye ashura aklefe kira be ka joli tomo ka ke buteli do kono kale ko ya Rasulullah mun be wasoro kira be kashi ko nde Hussein de fagara bi ko jolu ani mun fagara no fe ko fara buteli salli ala rasulillah Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad kuma nan ba la kira be nan ya la dege Hussein kashila nyina ashura sanwere ka la dege abebe alama abebe kirama abebe alul beitu ma tebe joni ma min ta fa alul beitu o ka keka jiena ko sani ka ijina ko ala e Musa kishi ka bo Firauna ma odo amba ke seli o ala kira e mun ke odo hadisa mi mu golo kaya soro yahudo be sun afana suna o kira dana sune ma kira ma akefetele fana te dasu ama nyoro to yejume ala ka fama bi mandam oho bana nyum be kay islam ya ko dombe wakati be sabla ala ko ya ayyuhalladhina amanu ka'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul khayra la'allakum tuflihun suratul hajj labaru aku mu'minu aya kumere min alay aka sujudu bi alay wa'budu rabbakum aka ke wati baba ala batu kore femi bebe ala me koke ibada jume shaytane ala ko aka sujudu bi adama e amaso ko ala ka le bla fewere la ko ala ka le bla fewere la min te sujudu bi adami ala ko inna ma yuqa'u min haythu urid ne de alay
ni ne patron i bɛ baara kɛ ne de ka système kɔnɔ ani n ka laɲiniw kɔnɔ ani n ka règlement kɔnɔ mais ne kɛ a kɛ e ta ye e ye Ala ye o kuma adamaden i bɛ baara o baara kɛ a lajɛ n bɛ nin kɛ kun jumɛn na minnu bɛ Ashura don kɛ ko selidon don maa ye fila ye dɔ bɛ ko dɔn dɔ tɛ ko dɔn o ko dɔnna fana ye fila ye dɔ bɛ ko dɔn a banna nka a tɛ ko kɔrɔ dɔn e min n'i bɛ ka Ashura don kɛ selidon ye yala i b'a kɔrɔ dɔn wa jɔnw de y'a sinsin jɔnw de y'a kolokolo Alakira de ye a kɛ kolokolo ko ye la hadisa dɔ bɛ kuma ka ca la n'o ye tawsi ala al-iyal ko n'i y'i ka denbaya lafa Ashura la Ala fana bɛ a bɛ san ja i la an ko baara ɲuman ka ɲi waati bɛɛ kɛ anw siyaw fana i b'a sɔrɔ an setigiw bɛ sagaw faga an bɛ dumuniw tobi ka mɔgɔw balo n'i taara Karbala yɛrɛ i b'a ye dumuniw de bɛ tobi k'a bila siraw kan ziyarakɛbagaw b'a dun fu bɛ boli ka i deli olu ye nin labɛn u ka se ka Hussein hɔrɔma sɔrɔ ni mɔgɔ m'a dun u bɛ jɔ u yɛrɛ la mais a ti kɛ ni nisɔndiya ye a bɛ kɛ ni saraka ni hadiya de ye k'a se kira n'a somɔgɔw ma fo an ka ninnu de bɔ ɲɔgɔn na maa minnu n'u bɛ fɛ ka Hussein takhlidu zikr al-Hussein an ko ka segin ko tɛmɛnen kan an ye kelen bɔ o tɛ sitanɛ bɔ ye wa an y'a kɛ salon k'a kɛ ɲina san wɛrɛ fana inshallah an bɛ segin an ba Hajara tuma min na ni minɔgɔ ganna Ismaila la Hajara a t'a dɔn a bɛ ji bɔ yɔrɔ min a bolila ka yɛlɛ yɔrɔ jumɛn Safa kulu la ka tila ka boli ka taa min Marwa a ye taa ka segin joli ko la 7 o kɛra ko anw cɛ fara muso kan san o san fo an ka Safa ni Marwa taama ka jɔn ladege Hajara o kuma ka Alakira ladege san o san Hussein ka ko kasili la o tɛ kɛ bida ye o tɛ kɛ shirku ye o tɛ kɛ jurumu sɔrɔ ko ye ne filɛ sabanan Ala k'an bɛn sawaba ma Ala k'an lahiyaw Ala k'an nɔgɔya Ismaila kuma bɔra ni sagajigi o tɛ yan ɲinan seli b'a la aw ma saga faga wa san wɛrɛ a t'a faga wa Ala kana saga sɔngɔ caya ni maa si sara ye ani kanu Ala k'o to silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ ɲanburuja taa sira lagosi an k'o to yen n'i tɛ min dɔn min kan i bɛ gɛrɛ a la a b'a ɲɛ f'i ye kana sin k'a fɔ ten siyaw ye kafiw ye sabula u b'u yɛrɛ fari kojugu est ce que an y'o f'i ye fɔ k'o ye Ashura o y'a laɲini dɔ ye wa bali kɛlen don o ma o maa tɛ s'i kɔ maa bɛɛ la o walima k'a fɔ siyaw mushriku de b'a sɔrɔ u bɛ Hussein tɔgɔ sɛbɛn farakurun na k'u tenturu o kan n'u tenturu u bɛ mun fɔ subhana rabbiyal a'la u Hussein tɔgɔ fɔ tenturula bɔgɔ min kan ni Hussein tɔgɔ sɛbɛnnen don a la n'o de b'a kɛ ko haramu don o tuma na e jɔlen don k'i ɲɛsin alikaba min ma alikaba sɛbɛnni t'a la dessin yɛrɛ t'a la o tuma e bɛ k'o bato wa bali tuma dɔ la e jɔlen don tapi min kan dessin t'a la dessin tɛ nin tapiw la o kɔrɔ e bɛ ka ninnu bato wa la ten bɛ turu Hussein a fagara bɔgɔ min kan n'a tɔgɔ sɛbɛnna la e miiri ka jigin k'a fɔ nin bɔgɔ in ɲɔgɔn
a ye alakira lakasi e miiri ka jigin k'a fɔ an bɔra bɔgɔ la wa an bɛ segin bɔgɔ de la n'o tɛ bɔgɔ tɛ bato dɛ inspiration de don i bɛ walanda ani nɔrɔ de sama ni a ye ani shirku ka jan ka bɔ ɲɔgɔn na ma bɛ ala deli subhanahu wa ta'ala ala ye ɲinan jira an na ala k'an si tɛmɛ san wɛrɛ la maa o maa nana yan ni mago ɲini ni ala ka bɛ mago dilan tɔɔrɔ bɛ min kɛ ala k'a wuli an sago ɲuman ala k'a k'an ye ciba bonya kama Hussein hɔrɔma kama an bɛtu bɛɛ lajɛlen hɔrɔma kama ala subhanahu wa ta'ala ka jamana ala k'a bila sira tilennen kan Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad wa sallim. O bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen an y'an kunda Sangarebugu an karamɔgɔ Osazul Fadil Mohamed Keita ni bɛɛ lajɛlen ko a ma ko Joru karamɔgɔ de ale ye kɛnɛ belebele sigi Yɔgɔbɛ terrain kan fɛn min sɔrɔla a ka bilasiralikanw na Ashura kan an ka jɛ an k'olu seereya ɲɔgɔn fɛ. Adama ana muso Hawa waati min na ala ko o kana gɛrɛ yiri la o keleya kama an ba Hawa taara ka taa yiriden kari a yiriden kari Adama natɔla Adama y'a ye yiriden b'a bolo a k'i bɛna mun kɛ na a ko bɛna min k'a la i jɔ kɛ lajɛ a yiriden bila da kɔnɔ ka yiriden kunu a y'a kunu waati min Adama ko i ye kojugu kɛ dɛ i ye yiriden min kunu i k'a dɔn yiriden a fɔra k'an ka maga nin na n'a magara nin na ala ko k'a b'an bɔ a ka alijinɛ kɔnɔ n'a bɛ bɔ alijinɛ kɔnɔ an bɛna yɔrɔ jumɛn an bɛna diɲɛ kɔnɔ yan a ko awa a gɛlɛyara dɛ an b'a wa ko i yɛrɛ k'a tigɛ k'a don a k'i bɛ muso ko min na alijinɛ kɔnɔ an b'a kalama koyi a ko yiriden tigɛ an bɛɛ ka bɔ yan i ni muso tɛ ɲɔgɔn ye bilen o ale bɛ alijinɛ kɔnɔ e bɛ diɲɛ na a tɛ ɲɔgɔn ye Adama ye yiriden tigɛ dɔ de kɛra dɔ ko tabanɔgɔ ko yiriden kisɛ ni tabanɔgɔ kisɛ de ye kelen ye dɔw ko ten nka Adama kɔni ye yiriden tigɛ k'a bila ŋɔnɔ na a yiriden bila ŋɔnɔ kɔnɔ k'a b'a kun yɔrɔ min ala ko sidina Jibril lama a ko Jibril a ko jigin joona i kana Adama ŋɔnɔ minɛ k'a kan minɛ kana sɔn yiriden ka jigin a ŋɔnɔ fɛ Adama a ye yiriden dun ye Adama fɛ mɛ o y'a ŋɔnɔ minɛ k'a kan minɛ k'a kan bisi a ye kan bɛ fɔ ala ko Adama ma i ni muso a ye jigin ka bɔ ne ka alijinɛ kɔnɔ Adama ni Awa jiginna diɲɛ kɔnɔ san 7 u bɛ ka ɲɔgɔn ɲini u ma ɲɔgɔn ye Adama bɛ ka yaala ka Awa ɲini Awa bɛ ka yaala ka Adama ɲini Awa ale de fɔlɔ ye Adama ye u kɛta ka ɲɔgɔn ye an b'a wa ye Adama yɔrɔ min na an b'a wa nana ka na i sigi yirinin kɔrɔ k'i kɔdon yiri ma k'i kun biri Adama yaalatɔla a nana an b'a Hawa sigilen ye a ko Awa an bɔra alijinɛ kɔnɔ n bɛ k'i ɲini kabini an jiginna n bɛ k'i ɲini a ko Adama bɛ k'i yɛrɛ de ɲini ne tɛ dɛ ala ko a y'o kɛ laada ye k'o bila muso la ko mana diya muso ye cogo o cogo cɛ mana diya muso ye cogo o cogo muso t'a yirila k'i ka d'a ye Adama a ko Awa ma a ko an nana diɲɛ kɔnɔ yan an b'a kɛ cogo di an ka ala deli ala ka yafa ma Adama ko cogo di a ko Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin Adama y'o de fɔ bi su in na ala sɔnna ka Adama ka tubi minɛ ala ma da o ma k'a ka tubi jaabi ka yafa Adama ka bɛn Ashura su ma ya Rabbi ala ka yafa an bɛɛ lajɛlen ma bi su in na ala ka yafa an bɛɛ lajɛlen ma bi su in na o la waati surunyana a bɛ bɔ kuma kɔnɔ ka sirifila mɔgɔw fo ka foli laban an ka sirifikɛ la Basa ka bali kɔrɔci kɔnɔ sirifikɛ Bangoni Dangele Siriso Madara Hidra cɛ min sɔnna ka a si bɔ a denw da k'a don walidenw da an bɛ dugawu kɛ Hidra ye ala ka si d'a ma ala ka kɛnɛya d'a ma ala ka jugu dɛsɛ ala ka jugu dɛsɛ ala ka Hidra jugu malo ala k'u dɛsɛ an bɛ dugawu kɛ sirifikɛ ye ani an ka siri boyi Hidra yɔrɔ sirifikɛ an bɛ dugawu k'a ye ka dugawu ɲini u bɛɛ fɛ an ka cɛkɔrɔbaw don k'u ka dugawu k'a ye ala ka hɛrɛ k'an n'u ye ala ka sini kɛnɛya di sirifila tiri ala ka barika sirifila tiri ala ka kɔrɔta ala ka barika
barika dɔ la. O tɛmɛlen kɔfɛ ka bɔ yen an y'an kunda Musabugu kan. An karamɔgɔ Fadilati Sheikh Adam Nuhu Tarawele ale ye bilasirali belebele kɛ a kumana Ashura kan. Ashura yɛrɛ ye mun ye fɛn min sɔrɔla a ka bilasiralikan ninnu na. An ka jɛ an ka ɲɛmada olu fɛ. Alhamdulillah an bɛ Ala fo ka Ala waleɲuman dɔn. Bi ye suba ye dugukolo kɔ kan. Bi ye donba ye dugukolo kɔ kan. Don min ni a kɛra k'a fɔ adamadenw ye koba minnu kɛra a kɔnɔ olu kumababaw kan ka fɔ mɔgɔninfinw ye. O kobaw caman kɛra Ala ka kira tɛmɛnenw ye. An bɛ don min na o de ye Asura ye. Asura an delila k'a kɔrɔ fɔ an ka sigi dɔw la o de ye tile 10 fɔlɔ ye. Tile 10 don jɔn mɛnɛ kalo ni o ye farafin kalo ye ne an donn'o de la farafin kalo a san kalo fɔlɔ tile 10 don a bɛ fɔ nin ma ko Asura. Ale tile fɔlɔ o de ye san yɛlɛma ye mais tile 10 a bɛ kɛ mɔgɔ ɲɛna caman ɲɛna k'o de ye san yɛlɛma don ye nka bi tɛ san yɛlɛma ye san yɛlɛmana depuis a tile fɔlɔ de bi a tile 10 de. Ala ka kobaw kɛra a kɔnɔ Ala ka kiraw caman ye o dɔ ye an fa Adama alayhi salam Ala y'a dan ka bɛn don min ma o bɛnna Asura ma Ala yafara a jurumu ma don min na fana o bɛnna Asura ma. Musa alayhi salam Ala y'a dɛmɛ Firawuna kan. Musa n'a ka jama u ye ba tigɛ ka fɔ fanga sɔrɔ Firawuna kan ka bɛn n'a ye. Olu n'a ɲɔgɔnnaw dɔnnibagaw bɛ si ka min fɔ ka tile ka min fɔ bi to ɲɔgɔnna la. Mais anw Alakira mantow anw ta ye jumɛn ye? An ka Asura sigi kun ye mun ye? An ka Asura bɛ sigi cogo 3 de la walima groupe 3 o de bɛ Asura kɛ. Groupe jamakulu 3 de bɛ silamɛya kɔnɔ. Jamakulu 3 min ni u bɛ Asura ko ni u da bɛ don a la walima u sen bɛ don a la. Jamakulu fɔlɔ ye minnu ni a bɛ fɔ o ma ahlu safwa n'o ye sufiya ye n'o ye kɔlɔsitigiw ye n'o ye mɔgɔ minnu ko mɔgɔ ka fisa ni mɔgɔ ye ni mɔgɔ minnu ko mɔgɔ kan ka banfula bɔ mɔgɔ ye mɔgɔ kan ka mɔgɔ ziyara mɔgɔ kan ka taa bɔ mɔgɔ ye mɔgɔ kan ka mɔgɔ barika ɲini mɔgɔ minnu dusukun dira Ala ma ka u farikolo bila adamadenw ka service la ni a bɛ fɔ o ma ko kɔnɔnajɛw Arabukan na n'o de ye sufi ye dusukun jɛlen minnu kɛra Ala fɛ olu la olu bɛ bi kɛnɛ ɲɔgɔn sigi mun kama ka mɔgɔw hakili jigin ayyam Allah Ala ka donbaw kana tɛmɛ ten ka sɔrɔ mɔgɔ ma bɔ a kalama olu bɛ o histoire ninnu ta k'a fɔ bato minnu bɛ k'a kɔnɔ fana u b'o fɔ sun n'a ɲɔgɔnnaw seliw n'a ɲɔgɔnnaw u b'olu fɔ a kɔnɔ u b'u da tu fɛn dɔ la fɛn min ni groupe 2nan mɔgɔw b'o kan n'o de ye Alakira sallallahu alayhi wa sallam a mɔdenkɛ min fatura ka bɛn bi don ɲɔgɔnna ma n'o ye Hussein ni groupe fɔlɔ ka fɛngɛ u bɛ o kasi kɛ ka balawu min ye kira somɔgɔw sɔrɔ fitinɛ min donna silamɛya kɔnɔ k'a fɔ k'a ban ka tila ka mɔgɔw lafaamuya a la fitinɛ in kan ka kunbɛn cogo di a n'a kan ka faamu cogo jumɛn na anw fɛ bi sabu n'a bɛ sɛbɛnfɛn kɔnɔ a bɛ gafe kɔnɔ n'a tun tɛ gafe kɔnɔ n'a tun man ka fɔ walima a tun man ka kalan a tun tɛ sɛbɛn sɛbɛnfɛn dɔ b'a fɔ ko sɛbɛnfɛn bɛɛ tɛ kalan non sɛbɛnfɛn bɛɛ bɛ kalan mais a faamu ani ka baara kɛ n'a o bɛ dulon a kalanbaga de la sisan sɛbɛnfɛn kalanbaga de ni faamu min b'o la ni kodɔn min b'o la o kuma na sɛbɛnfɛn kumakan bɛ baara kɛ n'o de Asura groupe 2nan min bɛ a kɛ silamɛya kɔnɔ a bɛ fɔ o ma Ahlul Bayt Alakira ahbab
wa muhibbi alil bayt minnu bɛ alakira fɛ ani alakira so dunkew alakira jeli tɛmɛna sira o sira fɛ n'o ye serifu ye an ka faamu na arabukan na serifu kɔrɔ de maakɔrɔ tanew ala ye maa minnu bonya ni kira jeliya ye minnu silamɛyara kira ka kiraya dilen kɔ a kɔ mu jeli fɛn fɛn tugura ka na gun alakira la o jeli ninnu dɛmɛbaga an'u kɔkɔrɔ donbaga a bɛ fɔ olu ma ko siya na a m'a fɔ olu ma ko ahlul bayt ou bien ahlul bayt olu bɛ bi don ɲɔgɔnna kɛ diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen na ka histoire in de kalan ko min kɛra parce que an ye histoire fɔ ko koba caman kɛra Asura kɔnɔ mais o koba ninnu bɛɛ la o ye kira wɛrɛw de ye ani manto mais alakira manto ani alakira mun kɛra ka bɛn Asura na n'a bɛ kira manto intéressé ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan olu b'u sigi o de kama o de ye ka Ma'tam Husseiniya ni o de ye alakira a mɔdenkɛ a denmuso n'o ye Fatumata Zahra a denkɛ min n'o tɔgɔ ye ko Hussein Imam al-Hussein o fatura o fagara ka bɛn bi don ɲɔgɔnna de ma donc ali bɛɛ fɛn fɛn bɛ diɲɛ dugukolo kɔ kan olu bɛ bi kɛ sababonda de kabila kɛra don min na Karbala fo ka taa se diɲɛ wuli ma kira kanubagaw ani kira so dunke kanubagaw bɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ olu b'o sigi de kɛ hali n'u ka sigi cogo bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ u bɛ dusukasi de yira ka dusukasi comportement de ta ka dusukasi fini de don ka dusukasi kɛnɛ sigi ka yira k'a fɔ min kɛra alakira mɔdenkɛ la a ma diya an ye an ma jɛ n'a ye wa an tɛ jɛ n'a ye wa maa minnu y'a kɛ ala ka danga b'u kan fo ka taa se kiyama don ma parce que o ye kira jeli faga donc o groupe olu b'a fɔ ma ko Shia walima Ahlul Bayt groupe sabanan de sa o ye minnu yɛrɛ sulala minnu ye Husaini faga minnu yɛrɛ contribuera alakira mɔdenkɛ fagali la olu tɛ fɛ Asura ko kuma ka fɔ u tɛ fɛ sufiya k'a sigi u tɛ fɛ Shia mɔgɔ k'a sigi olu kɔni fɛ a sigili tɛ foyi ye fo ka fitinɛ wuli bon o groupe sabanan hakilima yɛrɛ b'a faamuya o kan a kɛ cogo min na ani minɛ cogo min b'olu la n'o ye mɔgɔ sugu mun ye yira k'a fɔ histoire la min kɛra a ma bɛn min kɛra a kan ka fɔ min kɛra a bɛ mɔgɔ kasi min kɛra a bɛ mɔgɔ hami min kɛra a bɛ mɔgɔ jigi misɛnya k'a fɔ ko fi'atul baghiya minnu ye dansago wale tigilamɔgɔ histoire b'a yɛrɛ lasegin de alakira so dunkew ani alakira ka drapeau tun bɛ minnu bolo olu de fagara k'olu kɛ k'olu ta tɛ tiɲɛ an bɛ min ɲini o de ye k'a fɔ diinɛmɔgɔw ka bɛn min bɛ diɲɛ kɔnɔ bi o de ye n to yen n ka ta kɛ i fana k'i ta kɛ n'an sera lahara ala de b'an juger min ta ye tiɲɛ ye min ta ye nkalon ye ala bɛ n'o da kɛnɛ kan min ka kan ni sara min ye o bɛ di o ma ala ka an bɛn an sen ma an ka diɲɛ kɔnɔ k'an bɛn an sen ma lahara. An baden Sherifila TV lajɛbagaw Mali kɔnɔ Mali kɔ kan foli ni waleɲuman dɔn o ye aw de tɛ aw minnu sɔgɔlen don Sherifila TV la o wagati bɛɛ lajɛlen na nin tun y'an ye Bamakɔ Sherifila TV ye baladi min kɛ Ashura su an sen sera ka se kɛnɛ minnu kan nin tun ye olu de ye an b'a ɲini Ala subahanahu wa taala fɛ dugawu minnu donna Ala k'a bɛɛ lajɛlen minɛ kumakan sanuman minnu fɔra Ala k'an kɛ jɔn kunnandi ka kumakan ninnu waleya Ashura caman bɛ Ala bolo Ala k'o yira ne ni aw la Ala kun y'aw garisɛ don min na o de ye ne an b'a fɔ Ala ka sigida wɛrɛ yira an na salamu alaikum wa rahmatulahi taala wa barakatuh shukran lakum. Londi sega tiemi tinya wilila fala ka chideme tinya wilila londi sega tinya wilila fala ka chideme tinya wilila londi sega tinya wilila fala ka chideme tinya wilila namara shikolomba uyo tinya wilila fala ka chideme tinya wilila saraga jubu bomuri tinya wilila